ko wakati minnu tɛmɛna jamana kɔnɔ sani ni wakatiw kana minnu bɛ sɛbaw nani u tun bɛ jamana in kɔnɔ mais tun tɛ farinya ka sɛbaw nani mais sisan nin tɔn ninnu nalen nin jɛnw ninnu nalen u ye fanga sɔrɔ ka farinya sɔrɔ ka sɛbaw nani ale ye nin fɔ kɔfɛ a nana ka ɲininkali dɔ kɔ o ye tiɲɛ ye mun y'o kɛ an ka sunna cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna n'u tun bɛ yan olu ye diɲɛ bila de u mako tun tɛ diɲɛ la olu k'u ka sunna de u ni ma cogo si u ni biriyamɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan diɲɛ tun tɛ kun na diɲɛ ko tun tɛ kun na n'u nana u ma jama la hali u kelen minnu u caman sara an ka sunnamɔgɔ kɔrɔw u kelen kelen minnu bɛ aw k'u kɔlɔsi n'i taara jama la hali sisan u b'i ɲini de karisa ye jɔn ye u t'u dɔn jama la tellement k'u banna diɲɛ la o de y'a to ala ye karama d'u ma ka bonya d'u ma ka mɔgɔw lasira u ɲɛ parce que u y'u yɛrɛ minɛ k'u ka sunna de minɛ ani fila t'u bolo u mako tɛ diɲɛ la n'u nana n'u ma jama da lajɛ yɔrɔ la u b'u ɲini jama cɛ la de u t'u dɔn ala ye bidamɔgɔw lasira u ɲɛ u b'u fa bidamɔgɔw b'u fa ala ye bonya da kan ka karama da kan ka bidamɔgɔw lasira u ɲɛ mais anw taw minnu ko sunna u y'u danbe ka taa ma n t'a fɔ a bɛɛ dɛ mɔgɔ ɲumanw b'u la mais a caman kɛra diɲɛ kanubaga de u ko diɲɛ de u ko tɔgɔ de u ko majamuli de u ko nin bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ karisa de ni hadamaden sunnamɔgɔ ye nin ta dɔrɔn ciden yɛrɛ nin fɔ a ko suruku kungotɔ fila n'u y'u ci ba ma u bɛ ba tiɲɛ cogo cogo a ko fila bɛ nafolo kanu ani kɔrɔta kanu a ko n'u fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ la u b'u ka diinɛ tiɲɛ ka tɛmɛ suruku kungotɔ fila n'u bɛ ba tiɲɛ cogo min kɔrɔta kanu ni majamuli kanu ni diɲɛ nafolo kanu ni ninnu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔnikiba la diinɛtigi la cidenw ka b'i ka diinɛ tiɲɛ ka tɛmɛ n'i ye suruku kungotɔ fila ci ba ma u b'a ka diinɛ tiɲɛ cogo min awa diɲɛ kanu de ye caman ka diinɛ tiɲɛ sisan ɲɛmaya kanu tanuni kanu ni diɲɛ nafolo kanu o de ye sunnamɔgɔ caman minnu b'u danbe ka taa sunna o de ye ma kɔsa k'u ka diinɛ tiɲɛ u bolo o kɔfɛ tuma min ni jɛɲɔgɔnyaw kɛra u ni bidiyamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan an ka da de ɲɔgɔn na leni an ka se ka balo ɲɔgɔn kan lafiya la an ka da de ɲɔgɔn na olu bɛ ala yɛrɛ nani u bɛ ciden nani u bɛ malikaw nani u bɛ diinɛ nani aw k'a fɔ nin ye filankafoya ye nin ye bidiya ye nin tɛ bɛn aw dɛsɛra k'o fɔ nko o de y'u farinya f'u yɛrɛ b'a fɔ o da la hari a ka ɲɛmaw yɛrɛ olu tun bɛ anw nani yan u tun b'an ka bidiyaw fɔ yan sisan u bɛ tɔɔrɔ an kɔ an bɛ dɛsɛ aw la nko o tɛ nin de fɔ ko hari a ka ɲɛmaw yɛrɛ sisan a bɛɛ ma da de wa an bɛ dɛsɛ aw de la u bɛ nin de fɔ ninnu bɛ sɛbaw nani u bɛ maawiyaw nani u bɛ fɛnw nani aw tile bɔ o la bon ale ye ɲininkali min kɛ min bɛ o ale hala sugu la sisan ale bɛ sɛbaw nani a ye e tanu ko a teri ye e ye yala e man ka bɔ k'i yɛrɛ jɛya sunnamɔgɔ ye wa e man ka bɔ wa i kan ka bɔ i kan ka bɔ k'i ka bariya yira an bɛ tɔn kɔnɔ jamana ka tɔn dɔ la an bɛ don n'a kɔnɔ an bɛ jamana ka kow dila kɔnɔ cogo min mais min ye bidiyamɔgɔ ye min ye i bɛ sɛbaw nani ne teritɔ ye dɛ ne teritɔ ye dɛ diɲɛ ko an ka diɲɛ ko an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ciden ka sɛba nani baga ou bien bidiyamɔgɔ i teritɛ ne ye dɛ i teritɛ ne ye et puis a bɛ bidiya minnu na kana da de o la ni nin kumaw ye a ka bidiyaw kɔ kari ni dalilaw b'u bolo a bɛ fulankafoya min na dalilaw b'u bolo k'o kari u bɛ sɛba nani min na dalilaw b'u e bolo k'u kɔ kari u bɛ mawulidi bidiya minnu na dalilaw b'e bolo k'o kɔ kari hari n'a y'a fɔ e y'a teri ye bi sini n'i yɛlɛn'i ka kutuba kan mawulidi k'o kari kɛ sini n'i yɛlɛn'i ka kutuba kan jiyara min ye siriku ye a k'o kari kɛ jiyara min ye bidiya a k'o kari kɛ min bɛ sɛba nani k'o kari kɛ mɔgɔw b'a dɔn ko nin bɛ nin fɔ ko n teri la teri tɛ nin ye koyi
abe kuma fude fo dala terite ni nyeko ima ka kuma fo abe min fo bidiaka ni eye dade ale ko teriye mi yere jeya bo ale be ko munu na fon etake kulun nan kariya kara dukuka obe munyira ni ala ma farika aba yira da iterke ude do iteru de do ije nyogo de do bo afana te daga sunna moye ahli sunna wal jamaa haqiqaka teriya kayini bidia mogo che ube je nyogo yakani bidia mogo che uye salu fawjanu nyininka yala sunna mogo ni bidia mogo abese ka fara nyogo kawa ako minye dina baraye ka dina bara ako sunna mogo ni bidia mogo te se ka fara nyogo ka me minye jamana kode abebe jamana de kono jamana fama de yaw be wele ko do la ye nyogon soro e ka se ko to la abe se ka jiya ko ke nyogon fe an ka fara nyogon ka jamana ka sira ko do an ka dila an ka fara nyogon ka jamana ka ji ko do an ka nyanyina la an ka fara nyogon ka ninye jamana ko do an ka nyanyina la ako sunna mo ni bida mo be se kan ninke nyogon fe me dina ko te de dina ko sunna mo ni bida mo te se ka ke nyogon fe na ya ke nyogon fe abe qatawla bena ni minye ambe ko sugu munun na bena no oda fule ka wolo fana ala kan nyumande bola ko dole ko ale maso ko isa te jigi tuguni nunu dole ke ba ko nunu na nyogona mogote sosoli ko nofe ba muru de te wode ya to nunu be fo ba muru de te silamiya bulo na ya soro ba muru be silama nyema kiri tegela abe nin tigi welede aya fule wa min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi qur'ana aya fule ala ko kitabe dunke sute fo sani ewa isa kasa ubendi manani isa ni isa nana jiyan lama wa innahu la ilmu lisaati qur'ana aya werela ala ko isa nali taman sede do qiyama o de rabe kalan to de la alamu lisaati isa nali taman sede qiyama ye awa ciden ka sa sahlen chaman nana la bukhari no muslimu kono ani sunna kitabu hari isa be jigi cogomi abe jigi yoro munu ale de be dajjali faga a ciden nya be fonye abebe hadisa sahlen kono ibi wele de aya ufule hadisa ufule isa bena amasa abe jigi iko cogodi ni kon sonna alhamdulillah ni ma so bamuruna nyana bo atigi ka kiriye odeyo donc isa be jigi de isa masa anyana ma de be sanfe jinya laba isa be jigi ni mogo min masoma aya wirele la hadisa sale nyurila iyun nan kariya abila kafiriya yere ki bo silamiya ko ko do ko arajaba tile ni ya su wala be sankelen braje dima arajaba temena nya kutuba ken nununka hadisa nana kafasa manta kere arajaba ye minye sunyewo minya akasalli koyo minya damana duwawu yo abe hadisu mawdu ube deifu ube mala asila lahu hadisa side masabati arajaba kono illa hurma kalo doye me ka kere ya ka bato dode dama ube ka sondo dama hadisa nano la sima saha donc ka kere ni sunyo o ye bidia de lesirite nonona koni fura dona fura mi haramalen do kadi bana bagatoma mana ninka kuma lanyini ninya famu mo min bananen do ne ko fura do de be min be fura ke me fura nya haramu de abe dagi ka fura intawa ate daga ika fura haramalen ta ko bi yere fura kenai ciden ko inna allaha lam yajala shifaukum fi ma harrama alaykum ciden ko kwala ma ka fura do alay fi ngo fi haramu ya au ka fura tola alay fi ngo fi haramu ya au ka aka fura tola ciden ko ibadallahi
tatadawaw wala tadawaw bil haram ako alaka jon aya yere furake me akana yere furake ni haramu sey muslimu kono dondola cidenye dolo ye dobolo ako ni nye munye bula ko dolo ako e ma don ni haramu yara ako mbake furaye ciden ko da innaha da walaysa bidawai ako nimbila ni nye bana yere de ninte furaye wala fura haramalen do te daga mo ko ta ko bi yere furake noy furakeli bonda ani kungo yimbina haramu daga ranye ko kele unte de ni kungo ye mo mina jifa sogo daga raye le sogo daga raye joli daga raye mi haqiqa de bambolo dankaniya bambolo yala kungo to na ye jifa sogo jani aya nyimi aya atobe ka nyimi kono be fawga tefa kono be fa me nu ko nin fura aharamalendo abe e furake ibe se ka dankaniya tambolo ko ni fura inte be furake dankaniya tambolo ko na ni fura inte ko be furake wala wode yato dumuni yorola ni fin haramalen duni dagariye dumuni yorola ani furakeli yorote babu kelenye parce que dankaniya bambolo dumuni yorola mi haramu yaray bolo ni ya dun kungo be boyila mi furakeli yorola hari fura dagalen yere dogotoru be se ka yira ko nin fura mugo keme bi kononto ni segi ube bi kononto ni kononto abi furake no fura sugu be se ka di ema ibe sa donc dankaniya tambolo fura yorola ko nin fura haqiqa la ninde be karsa kene o dankaniya tambolo donc ote haramu la dagaye haramu te se ka la dagaye nin kanka ni ya jifa sugu duni dagara dankaniya de soro la ube darura wuli mais fura haramale dankaniya tambolo ko ni ye fura inta ko be kene ya donc ate se ka la daga o koy be se ka qur'ana bila tapi kawa don ke ba ko tapi seneyale qur'ana be se ka daka mais ni be qur'ana da ika qur'ana da fenka ka korota o de kani o man yuwajjimu sha'irallah fa innaha min taqwal qulub ala ko ni ala ka bato taman sew ni mo mi nyowulu bonya o bayira yiddi sukumbe siralanya wala don ke ba ko tapi mi na seneyale ndo ka qur'ana da ka basi tala ne ika qur'ana bila fenka min korota le ndo de kani Nyagambira bon ko ebe almami de nofe ebe almami nofe na almami salli ta nyogo fe bon ko ni mogo min nana e farala almami ni jamaka mais ya sura almami ni jama ulu ye salli damina enye e faraluka mais salli on kono keto almami nofe en nyagambira eta rube hakke la wala ni alimami salamu bila ni eta ru ye hakke mi sur alimami bolo ciden ko ni mugo min sikara ika sallila nka araka min fulani nye yala arakan fulana de do wa obe arakan sabana de do akon ni yoro giriyare anana giriyaye ka fo nka arakan fulana de fulani nye arakan fulana temena fule sabana de da ona na giriyaye kon ni nyenka arakan sabana de ibe nani nay ni tahyara ka salamu bila ibe badake o yede ni itugura yoro la ni yoro fando giriyare itugura ola ni e salli dafa bada de beke me etora fulala nde fulana de la ube mbe sabana de la yoro sima giriyaye dogomata ajate mine bolo mbe fulana de la ikana ni sabanai ni salli minye nani kanani nani nai ni yetahiya ke sani ka salamu bila ibi tenturu dugo masinya fula ka kabula ke sika fura ninde sika be nyin chogo ya fula de la ni fando giriyare ni tugura ode ko bada beke ni famma giriyaye ibe dogoma jate kanani salli toye ka kabula ke wa alaikum salam
ha ha me ha ko nin ye balimamuso dɔ ka ɲininkali ye ko a bɛ faransi an balimamuso dɔ de bɛ faransi ko olu si janfara u ma furu bon ko a sababu ye mun ye ni olu ko u bɛ furu diinatigiw ma n'u ko olu bɛ furu u bɛ se minnu sugandi k'u bɛ furu i b'a sɔrɔ i ka furu kɔɲa bɛ min bolo a b'a fɔ nin tɛ maraka ye ani nin tɛ siya kelen ou bien nin tɛ hɔrɔn ye o bɛ cogo di dɔw b'a fara ka fana ewa nin si janfara a bɛ dɔw yɛrɛ bolo muso saba bɛ nin bolo dɛ muso fila bɛ nin bolo ninnu bɛɛ bɛ musow ka furu taradeli sababu la balima ninnu bɛɛ ye hujaw ye misili ankabuti u bɛ komi dalen dana ka dalen furu ko la ani nin tɛ siya la o nin ye hɔrɔn ye o nin ye jɔn ye o faamu ma suma fɔlɔ de mɛ a b'a kɛ ka taa dɔɔni dɔɔni faamu bɛna suma mɔgɔ commencera k'u faamu ni an nana diina ko la an tɛ laada lajɛ dɛ k'a fɔ depuis e ma wolo ni laadaw bɛɛ n delila ka nin fɔ siɲɛ joli ko kamalen dɔ denmisɛnnin dɔ a ko faw ma aw b'a kɛ ka min kɛ nin man ɲi dɛ u ko depuis e ma wolo an bɛ nin kan a ko aw mɛnna kojugu kan dɛ depuis ne ma wolo aw bɛ nin kojugu kan aw mɛnna kojugu kan nin na dɛ depuis ne ma wolo ko bi ka laada tɛ nin ye wolola ka nin sɔrɔ yan ciden ma wolo k'a ka mɔgɔw sɔrɔ bɔli bato ni jifa sogodun ni dolomin ni iriba la a m'u bɔ a kan wa a y'u bɔ a kan a y'u tiɲɛ k'u bɔ a kan k'a fɔ nin ye laada ye n delila k'o fɔ al-urfu ko laada k'a kɛ sariya ka baara kɛ n'a ye fɛn fila de bɛ kɔrɔsa la laada kana kuranna ni sunna sɔsɔ ni laada ye kuranna ni sunna sɔsɔ o bɛ bɔgɔti ka bɔ yen hari n'a ye san 100 kɛ a filanan laada ni dɔ ka hakɛ tɔɲɛli b'a la ni tɔɲɛli b'a la silamɛya sariya t'o laada sabati laada min ni silamɛya bɛ baara kɛ n'a ye waasiruhunna bil ma'ruf n'o ɲɔgɔnnaw bɛɛ a ye musow jɛ ɲɔgɔn ye ni laadaw ye ko dɔɔnenw ye dɔɔnikɛbaw ko fila ka sɔrɔ kɔrɔsi laada la tɔɲɛli kana sɔrɔ laada la laada kana sɔrɔ a ye delila sɔsɔ laada ye delila sɔsɔ an tɛ baara kɛ n'o ye laada n'an y'a lajɛ dɔw ka hakɛ tɔɲɛli b'a la baara tɛ kɛ n'o laada a bɛ fili ka bɔ yɛrɛ ayiwa furuɲɔgɔnma la ciden ye min fɔ a ko ija ataakum man tardawuna diinahu wa khuluquhu fajawijuhu a ko ni mɔgɔ min ni a ka diina a n'a ka jogo ni a jɛna n'o ye a ka diina y'aw kɔnta jɛna n'o ye a ka jogo ka ɲi ayiwa n'o n'a ye nana muso ɲini aw fɛ a y'a d'a ma mɛ kabila min karisa ka kabila ye nin ye ni bɛ jogo ni taabolo ni lahala dɔ dɔn a la diina b'a bolo ni fanfɛla la dɛ mɛ a jogo man ɲi ne ti n den d'i ma ni o de ye baasi t'i kan o la mɛ wala a ka jogo ka ɲi mɛ a ka diina man ɲi n ti n den d'a ma ni o de ye baasi t'i kan o la dɛ ciden ye fila de fɔ ija ataakum man tardawuna diinahu wa khuluquhu fajawwijuhu ni mɔgɔ min nana ma jogo ka ɲi diina ka ɲi a ye a lafuru Sheikh Abdallah Bumbaji delila ka ɲininka ko nin ye fɔlɔ ye u y'a ɲininka min k'a fɔ nin ye karasalanka de ou bien nin ye jɔn de ou bien nin ye jɔn hɔrɔn de ye ou bien karasalankaw tɛ karasalankaw furu a ko ciden ko silamɛya a ko furu ɲɔgɔnma ye min ye silamɛya la diina ani jogo ija ataakum man tardawuna diinahu wa khuluquhu fajawijuhu wa illa takunu fitnatun wa fasadun kabirun fil ard ciden ko naamo kɛ ka jogo ɲuman diina tigi ni jogo ɲuman tigi
ni o nana ka denmuso ɲini n'a ma ta k'a d'a ma n'a y'o jɛ ciden ko a bɛ kɛ balawu ni fitina belebeleba dugukolo kan a bɛ kɛ tiɲɛli ni fitina dugukolo kan n'a m'o kɛ ciden y'o de fo ka d'a kan an b'o balawu na fitina kɔnɔ b'an t'a kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko karisa tɛ ne ka denmuso sɔrɔ mais kafiri bɛ kɔnɔ da la a bɛ kafiri ka den wolo a b'o mara ka so kɔnɔ karasa diina kaɲa jogo kani anw ni a tɛ siya la n'a tɛ danbe la dolo min na bɛ taa kɔnɔ don a ka denmuso la a b'o mara ka so kɔnɔ ani min tɛ siya la ni min tɛ danbe la o ka furu silamɛya furu de kafiri o de ka fisa o bɛ kafiri ni fasiki ka taa kɔnɔ da la de mais tellement que laada ka gɛlɛn mɔgɔw bolo bon nin ye fɔlɔ ye filanan bogotigini dɔ ya Bunbaji ɲininka a ko ne fa a ye n ta k'i n di cɛ dɔ ma si bɛ san 60 ɲɔgɔn na ne ye bogotigini ma furu yala n ka fura ma ba Sheikh Abdallah Bunbaji ko n'a y'a sɔrɔ min bɛ san 60 la diinatigi de don dɔɔnikɛbaga de don jogo ɲumantigi a kana taa k'i da dɛ i ka fura ma a kana taa k'i da dɛ i ka fura ma a ko mɔgɔ caman furula mɔgɔ ma si janfalen don i ye hɛrɛ min sɔrɔ o furu la o hɛrɛ ɲɔgɔnna i t'a sɔrɔ denmisɛnnin ka furu la mɔgɔ caman furulen ba ɲɔgɔnna denmisɛnnin la a bɛ tɔɔrɔ ni bɔnni ni lajaba la mɔgɔ caman fana furulen bɛ cɛkɔrɔba dɔ la a bɛ hɛrɛ baden bɛɛ la a ko ni mɔgɔ kɔrɔla mais diina bɛ yen dɔɔni bɛ yen a ko a ka diina in n'a ka dɔɔni bɛ kɔrɔya in datugu a ko fura ma dɛ a kana taa k'i da a ko an ba Aisatu ciden y'an ba Aisatu furu ka ciden si to san 53 an ba Aisatu si bɛ san 9 Sheikh Abdallah Bunba ye nin fɔ a ko ciden y'an ba Aisatu furu an ba Aisatu ka si bɛ san 9 ciden si bɛ san 53 a ko o kɛra a ko caman kɛra sarafu bolo fana cɛkɔrɔba ka bogotigini denmisɛnnin furu Umar ibn Khattab nko a ye Fatumata denmuso furu Ali denmuso Umaru mun ye o ye sisan Fatumata denmuso Ali denmuso Umar ibn Khattab y'a furu a ka kalifaya labanw fana la Umaru ye Fatumata denmuso furu Ummu Kulsum Ali y'a dama y'a furu o y'a sɔrɔ Umaru kɔrɔla nin bɛ taa fɔ a mɔden ɲa ou bien tiloma sama yɛrɛ de la awa ko muso fana e bɛ se ka furu cɛ fana ma i ka kɔrɔ cɛ min ye a y'o misaliya ta an ba Khadijatu a ko an ba Khadijatu furula ciden ma ciden b'an ba Khadijatu furu an ba Khadijatu si bɛ san 40 ciden bɛ san 25 joli b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 15 an ba Khadijatu ka kɔrɔ ciden ye a b'a furu waati min san 15 an ba Khadijatu bɛ san 40 ciden bɛ san 25 a ko muso bɛ se ka furu cɛ ma min si ka ca ye ko cɛ fana bɛ se ka muso furu min a si ka ci ye a ko bɛ minnu fɔ ko i ka furu mɔgɔ ma min ni a ka saw ka suru ɲɔgɔn na ko jaridatigiw minnu bɛ journaliw ni arjotigiw ni de bɛ nin kuma suguw fɔ diɲɛ dunka ko lɛsiri t'u la a ko diɲɛ dunkaw de bɛ nin ko sugu cari delila t'u bolo la lɛsiri t'u la donc an bɛ min fɔ diina ni jogo de fɔra ala ka faamu de di an ka kafow ma ala ka faamu di ma hari bi dɔ ye wele ko ale ye deni dɔ ɲini ale ka di deni ye deni ka di ale ye mais u ka mɔgɔw dɔw sɔnna dɔw ma sɔn an ka duwawu k'a ye ale ye deni kanu diina de kama deni ale kanu diina kama u ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min nko an bɛ duwawu kɛ mais an ka siso tɛ hari bi an ka duwawu kɛ k'o ma faamu de degun ni min bɛ furu kow la jamana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ musomanin minnu denmisɛn fitinin minnu dɔnna kalanw na u bɛ kasi t'u lamɛn sisan u b'a kɛ ka diina faamu bɛɛ hakili danna diinatigi ka jogo ɲumantigi diinatigi ka fura ma mais ni e y'i kan bɔ ni min fa ma ba o ba bɛ ba ou bien a ka dɔgɔmuso bɛ ou bien a ka kɔrɔmuso bɛ taa surugu ka laba pewu ka kumanciya hɛrɛ ma a laban ni ala ma fara kan a na taa furu mɔgɔ ma diina tɛ jogo tɛ a na lajaba ni bɔnɛ jig'a kan ala kan kisi ala kan tanga
donc ni ɲɛ ko sugu mun ɲala k'u faamu nati jamana kɔnɔ ka jamana la faamu k'u ka tɔɲali bɔ i y'a dɔn saudiya mun ɲɛ ni a dɔw bɛ silama sariya bɛ olu fɛ saudiya filɛ n'i ye nin ko sugu sɛ n'i y'a se karamɔgɔ ma sisan k'a fɔ ne ko n bɛ cɛ dɔ fɛ a ye ɲini n ka furuma don n ka waleju banna kin d'a ma saudiya b'a fɔ i k'a wale kiiri de la kadi u b'a fɔ taa i cogo fɔ kadi ye kadi b'a wele i ka denmuso dɔw y'a ɲini diinatigi de don a ko jogoɲumantigi don tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ n'i yɛrɛ ko diinatigi don jogoɲumantigi don u b'a fɔ mun ni bali n'i m'a d'a ma taa la furu n'i sɔnna i bɛ taa la furu n'i ma sɔn a ka kabila la u bɛ walijuya minɛ e la u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ye kabila la karisa an y'a ka walijuya minɛ fa la e ka taa di cɛ ma n'u y'a dɔn e fana siranna ou bien a bɛ fitina nati kabila la kadi yɛrɛ b'a furu cɛ ma cɛ min ka d'a ye u bɛ aw bɛɛ siɲɛ bɔ a la Bruno Semino delila k'a fɔ a ko bogotigini dɔn ɲininikɛbagaw y'a ɲini k'a ɲini k'a ɲini ni ɲininikɛla nana fa b'a sagi ni ɲininikɛla fa b'a sagi fo bogotigini banana bana in a ma ko a la mais a bɛ bana in na yɛrɛ y'a dɔn bogotigini yɛrɛ y'a dɔn bana juguyara ale yɛrɛ y'a miiri a y'a dɔn sa a tɛ bɔ a la mɔgɔ minnu b'a banabagatɔ kɔrɔ san'a ka fatu ko a k'a fɔ n fa ye ko ne filɛ ka fatu a ye n kumantiya n ka hakɛ dɔ la furu tun ka di n ye a ye n kumantiya nin dongo la a ye kumantiya n ka hakɛ la a donna ni furu cɛ ko yawmal qiyama don n y'a kɔnɔ ni lahara ye ala bɛ kiiri tigɛ n'a cɛ a ye nin fɔ n fa ye ani n bɔra ko qiyama n'a bɛ kiiri tigɛ ala fɛ min ka di nin ye furu min ka di a donna n'a cɛ ko lahara n'a bɛ kiiri tigɛ ala ka hakiliɲuman d'a ma dɛ walejuya dir'i ma masuliya de dara i kan mɔgɔw k'i janto yɛrɛ la dɛ denfaw denbaw mɔgɔw k'i janto yɛrɛ la dɛ masuliya de dara aw kan kana taa den di mɔgɔ ma diinatigi tɛ kana taa den di mɔgɔ ma jogoɲumantigi tɛ min ye fasiki ye mais caman fana ta ye mun ye olu ɲɛ bɛ bangebaga ilahuma rahima rabbi bangebaga ɲumanw fana bɛ dɛ mais bangebaga caman olu ɲɛ bɛ nafolotigiw la i b'a sɔrɔ denniw ninnu ɲɛ bɛ diinatigiw la a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ wa a tɛ ɲɔgɔn ɲɛ mais an bɛ ala deli ala ka hakiliɲuman de di bangebagaw ni walijuw ma u ka se ka diina faamu ka laɲiniw faamu bogotigini min bɛ furu ale de bɛ taa sigi cɛ ko n'a ko min ka d'a ye i b'a di o de ma mais ni e taara di min ma min ka di e o man di ale ye ale de bɛ taa sigi a ko o tɛ tɔɲali ye wa o ye tɔɲali de ala kan kisi ala kan tanga an bɛ bilasirali min kɛ o ye nin de subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko wagati minnu tɛmɛna jamana kɔnɔ sani ni wagatiw kana minnu bɛ sɛbɛw nani u tun bɛ jamana in kɔnɔ mais tun tɛ farinya ka sɛbɛw nani mais sisan nin tɔn ninnu nalen nin jɛnw ninnu nalen u ye fanga sɔrɔ ka farinya sɔrɔ ka sɛbɛw nani ale ye nin fɔ kɔfɛ a nana a ka ɲininkali dɔ kɔ o ye tiɲɛ ye mun y'o kɛ an ka sunna cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna n'u tun bɛ yan olu ye diɲɛ bila de u mako tun tɛ diɲɛ la olu k'u ka sunna de u ni ma cogo si u ni biriyamɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan diɲɛ tun tɛ u kun na diɲɛ ko tun tɛ u kun na n'u nana u ma jama la hali u kelen minnu u caman sara an ka sunnamɔgɔ kɔrɔw o kelen minnu bɛ aw k'u kɔlɔsi n'i taara jama la hali sisan u b'i ɲini de karisa ye jɔn ye u t'u dɔn jama la tellement k'u banna diɲɛ la o de y'a to ala ye karama d'u ma ka bonya d'u ma ka mɔgɔw lasira u ɲɛ parce que u y'u yɛrɛ minɛ k'u ka sunna de minɛ ani fila t'u bolo u mako tɛ diɲɛ la n'u nana n'u ma jama dalajɛ yɔrɔ la u b'u ɲini jama cɛ la de u t'u dɔn ala ye bidamɔgɔw lasira u ɲɛ u b'u fa bidamɔgɔw b'u fa ala ye bonya da ka karama da ka bidamɔgɔw lasira u ɲɛ mais anw taw minnu ko sunnaw y'u danbe ka taa ma n t'a fɔ a bɛɛ dɛ mɔgɔ ɲumanw b'u la mais a caman kɛra diɲɛ kanubaga de u ko diɲɛ de u ko tɔgɔ de u ko majamuli de u ko nin bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ karisa de
ni hadamaden sunna mo ye nin ta doro ci de nyere nin fo ako suruku kungoto fula ne yu ci bama u be ba cinya cogo cogo ako ko fula be nafulo kanu ani korota kanu ako nu fula ye nyogo soro mogo mogo la u ka dina cinya ka teme suruku kungoto fula nu be ba cinya cogo korota kanu ni majamuli kanu ni jinya nafulo kanu ni nunu fula ye nyogo soro doni kiba la dina tigi la cidon ka bi ka dina cinya ka teme ni suruku kungoto fula ci bama u ba ka dina cinya cogo awa jinya kanu de chaman ka dina cinya sisa nyema ya kanu tanuni kanu ni jinya nafulo kanu o de ye sunna mogo chama munu bu dambe kata sunna o de yuma kosa ko ka dina cinya u bolo o ko fe tuma min ninje nyogo nyawu kera uni bidar bu farala nyogon ka an kan dade nyogon na eleni an ka se ka balo nyogon ka lafiya la an ka dade nyogon na ulu be ala yere nani ube ciden nani ube malikaw nani ube dina nani aw ka fo ni nye fulan ka fo yai ni nye bidiya ni tebbe aw desara ko fo nko ode yo farinya fu yere ba fo dala haraka nyema u yere ulu tumba aw nani ya tumba ka bidaw fo ya sisa ube toranko ambe desa u ranko uteninde fo ko haraka nyema u yere sisa abema dadewa ambe desa aw dela ube ninde fo nunun be seba unani ube mawiya unani ube fe unani aw tile bo ola bon ale ye nyinin kali minke nimbe wari hala sugula sisa le be seba unani aye etanu ko atriye eye yala e manka bo kire je ya sunna mo yewa e manka bo ikanka bo ki ka bariya yira ambe ton kono jamana ka tondo ambe donna kono ambe di ewa jamana ka ko dila kono chogomi me minye bidia mogoye ninye ibe seba unani ne territoire de jinya ko anka jinya ko ambo ke nyogon fe me tiden ka seba nani baga ube bidia mogo itertene et puis abe bidia mununa kanada de wala ninnin kuma wuye aka bidia ko karni delilaw bubolo abe fulan ka foya minna delilaw bubolo ko kari ube seba nani minna delilaw bube e bolo ko kari ube mawlid bidia mununa delilaw be bolo ko kari hari na ya fo e ya teriye bi sini ni yele ne ka kutubaka bi mawlid ko kari kai sini ni yele ka kutubaka jiyaran minye shirku ya ko kari kai jiyaran minye bidia ko kari kai nimbe seba nani ko kari kai mogo bado ko nimbe nin fo kun terida terite ni nyakoy abe kuma fude fo dala terite ni nyakoy ima ka kuma fo abe min fo bidiaka ni eye dade ale ko teriye emi yere jeya bo ale be ko mununa fo etake kulun nan kariya kara dukuka obe munyira ni ala ma farika aba yira de iterke ude do ije nyagonde do bo afana te daga sunna moye ahli sunna wal jamaa haqiqaka teriya kayni bidia mogo che ube jenyo yakani bidia mogo che u yesalu fawjanu nyininka yala sunna mogo ni bidia mogo abese ka fara nyogon kawa ako minye dina baraye ka dina bara ako sunna mogo ni bidia mogo te se ka fara nyogon ka me minye jamana kode abebe jamana de kono jamana fama de ya ube wele kodo la ye nyogon soro e ka se ko tola abe se ka jinya ko ke ɲɔgɔn fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka sira ko do an ka dila an ka fara ɲɔgɔn kan jamana ka ji ko do an ka ɲaɲina la an ka fara ɲɔgɔn kan ni ɲe jamana ko do an ka ɲaɲina la a ko sunna mɔgɔ ni bida mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ mais diina ko tɛ dɛ diina ko sunna mɔgɔ ni bida mɔgɔ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kataw la a bɛ na ni min ye an bɛ ko sugu minnu na a bɛ na ni o de a fule k'a wɔlɔ fana ala ka ɲuman de bɔ a la ko do de ko ale maso ko isa te jigi tuguni bon nunu do ni kibaw ko nunu na nyogona mogo te sosoli ko no fe ba muru de te wode ya to nunu be fo ba muru de te silamiya bulu
na ya soro bamuru be silama nyema kiri tegela aben nin tigi welede aya fure wa immi ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi qur'ana aya fure ala ko kitabe dunke sutte fo sani ewa isa kasa ubendi manani isa ni isa nana jiyan lama wa innahu la ilmu lisaati qur'ana aya werela ala ko isa nali taman sede do qiyama o de rabe kalanco de la alamu lisaati isa nali taman sede qiyama awa ciden ka sa sahlen chaman nana la bukhari no muslimu kono ani sunna kitabu har isa be jigi cogomi abe jigi yoro munu ale de be dajjali faga a ciden nya be fonye abbe hadisa sahlen kono ibi wele de aya ufule hadisa ufule isa bena amasa abe jigi iko cogode ni kon sonna alhamdulillah ni ma so bamuruna nyana bo atigi ka kiriye odeyo donc isa be jigi de isa masa anyana ma de be sanfe jinya laba isa be jigi ni mogo min masoma aya wirele la hadisa salu nyurila iyun nan kariya abila kafiriya yere ki bo silamiya ko bo ko do ko arajaba tile ni yasu wala be sankelen baraje dima arajaba temena nya kutuba ken nununga hadisa nana kafasa manta kere arajaba ye minye sunyewo minya akasalli koyo minya damana duwawu yo abe hadisu mawdu ube deifu ube mala asila lahu hadisa side masabati arajaba koni la hurma kalo doye me ka kere ya ka bato dode dama ube ka sondo dama hadisa nano la sima saha donc ka kere ni sunyo o ye bidia de lesirite nonona koni fura dona fura mi haramalendo kadi bana bagatoma manal nin kan kuma lanyini ninya famu mo min bananendo ne ko fura do de be min be e fura ke me fura nya haramude abe dagi ka fura intawa ate daga ka fura haramalenta ko bi yere fura kenai ciden ko inna allaha lam yajala shifaukum fi ma harrama alaykum ciden ko kwala ma ka fura do alay fi mo fi haramu ya au ka fura tola alay fi mo fi haramu ya au ka fura tola ciden ko ibadallahi tatadawu wala tadawu bil haram ako alaka jon aya yere fura ke ne akana yere fura